o don ni ɲɛɲinin kali do fo ko n b'a sɛgɛsɛgɛ ko mɔgɔ min n'i bɛ carte kala yala a bɛ daga min b'aw la kala carte la i ka wari d'a ma ka sara d'a ma k'a minɛ wa ko n b'a sɛgɛsɛgɛ n y'a sɛgɛsɛgɛ n y'a sɔrɔ Seku Salifu Fawzani Fawzani ye ɲininkali in jaabi a ko carte kalani n'i bɛ carte in kala pour ka ɲɔnɛni kɛ ka bɔ i yɛrɛ de ka k'i yɛrɛ dɛfa ni jugu bɛ bi kan ou bien n'i bɛ carte in kala pour ka entraînement jaharu de ɲɛ a ko o ye fɛn ɲuman de ka ɲɔnɛni kɛ ka bɔ i yɛrɛ kan ou bien ka carte kala jaharu ŋaniya sababu la k'o ye fɛn ɲuman de ka sara bɔ o la ka mɔgɔ sara o la ko kalala ko baasi t'o la a ko baasi t'o la mais o ni carte ko wɛrɛ minnu b'a la o tɛ kɛlɛ ɲɛ dɛ parce que ɲininkaliw bɛ na ni min ɲininkara na yɔrɔ min an b'o de jaabi sinon carte in yɛrɛ an ko baasi t'a la n'i bɛ yɛrɛ a kala k'i yɛrɛ dɛfa ou bien i b'a kala ka entraînement jahadu mais kuma minnu bɛ fɔ a la ni kunsilu minnu bɛ kala olu tɛ bɛn a la voilà olu tɛ bɛn a la olu b'a dama kuma minnu bɛ fɔ carte karamɔgɔw ye kɔrɔ de b'o la laɲini de b'o la kunsuli min bɛ kɛ laɲini de b'a la dɔnnikɛbaw ko ninnu tɛ bɛn a la wala bɛ ninnu bɔ a la dɛ mais n'i b'a kala pour ka ɲɔnɛni kɛ ka bɔ n yɛrɛ kan ou bien ka entraînement jahadu ɲɛ donc mɔgɔ min b'i la kala t'a kɛ fo ka sara Seku Salifu Fawzani ko baasi t'o la